Ekla nenya. Awage. Ana fago barakura ko yi. A jale mi rere. Kerane na goli. Ibaro dibi dum na fara ko ne baraso. Wallahi ne akli mena jigala. Har kena fa ne asanne to ma. Chano. Iga soli ga wuli tanto ki labe. Non ani ko kurere. Ko Setterfield kan be sore ni. Setterfield. Mana dantela. Ni tara. Aywa yere be maliko done. Iki yagri to yere la kan. Ibaro bara yoro na mana mo wacan. Amugo langulu ga can yere di. Do kana ta ko do ta ka isegere. O nyuma mi ni tara inyeshi ga barama. Ni ga patron ibla mina doron ika dossier labɛn a banna I y'a faamuya kana na taa yɛlɛ mɔgɔw fɛ kana ti ɲɛ kumu mɔgɔ kɔrɔ ni y'o fɔ I tɛna fɔ ko o yɛrɛ k'i b'a kɛ cogo di I yɛrɛ de b'a dɔn adamaden minnu bɛ yen nɔ I kan ka yɛlɛ minnu fɛ I kan k'i ɲɛ kumu minnu fɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔna bɛɛ ni minɛ cogo de a banna I ya mun fɔ ya tiɲɛ fɔ inshallah ni Ala sɔnna ma mɛ hakili to ɲɛ la jija nin ka kɛ kuda yɛrɛ ne kɔni nin b'an dɛmɛ yɛrɛ de nin mana kɛ ɲɛtagɛ ye an bɛ t'o la fo bɛna dɔ fara sara kan tiɲɛ don I b'a faamuya parce que I bɛ to baara yɔrɔ dɔ la baara yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw fɛnɛ olu bɛ se k'i lase olu ma ayi u bɛ promotion yɛrɛ I b'a dɔn n'i sera ka baara kɛ ka ɲɛ han I b'a dɔn o de ka di mɔgɔ nin ye quoi ni si tu es ponctuel heure respecté len don I bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la jagosa u bɛ ka promotion kɛ o bɛ dɔ fara sara kan prime bɛ d'i ma et tout sinon e ma ye o don an talen yɛrɛ a kɛlen k'an wele an talen o dugusajɛ I b'a dɔn ani a cɛ kumanen a y'a bɛɛ fɔ est-ce que I b'an faamu a y'o de fɔ baara de ka d'ale il faut être ponctuel aussi est-ce que I b'a fɔ parce que service baara filɛ nin a ma nɔgɔn ni e y'i ka poste jɛ dɔrɔn secrétaire wɛrɛ tɛ yen e dɔrɔn de kɛlen don fɛngɛ base yɛrɛ I m'a faamuya problème t'a la bon ni kɔni bɛ fɛ ka hakilina wɛrɛ fɛnɛ d'i ma I komi sokɔnɔna baara ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ne y'a baara sɔrɔ Aïcha k'i occupé olu parce que projet ta la filɛ nin ye sisan ne bɛ taa kalanyɔrɔ la Aïcha bɛ yan e dɔgɔmuso bɛ yen I fɛnɛ kɔrɔmuso bɛ yan nɔ sokɔnɔna kɔni normalement ne man kan tɛ ka tobili kɛ tuguni ayi non o kɔni o to yen e tobili kɔni nin ye ɲɛ bɔlen o la o e bɛ se ka wuli sɔgɔmada joona fɛ ka taa baarayɔrɔ la e sɛgɛnnen ka tila ka la k'e bɛna mun tobili kɛ tuguni o kɔni Aïcha kelen de bɛ tobili kɛ mɔgɔ si t'a dɛmɛ Aïcha kelen a kelen pewu de b'a ka ga sigi n'a tɛ se o la n'a dɛsɛra o la a bɛ taa so n'o a yɛrɛ mana se yan fɔlɔ ne ko Aïcha bɛna ne bonya kuma jumɛn de dɛ a bɛ ka kafa ka jama yɛrɛ de I ye n ka vie de détourné koyi tɔw yɛrɛ de tɛ ne la tuguni koyi filaninw b'u ba ɲini na ne fɛnɛ bɛ nin ka baara de ɲini na mɔni bɛ sukaro de ɲini na kini bi yan o bɛ na de ɲini na baby gɛrɛ na baby na magan na Amsa e bɛ nin ko ninnu de la ne bɛ nin ko ninnu na olu mun bɛ se ma n bɛ min f'i ye furu de tun bɛ ka ne bali nin ko ninnu na koyi sisan togo min ye ne diya ne bɛ n kɛ ten mɔgɔ si sago t'a la yɛrɛ ɲɛ b'a la depuis ni e bɛ diɲɛ kɔnɔ fo bi mɔgɔ m'a f'e ma k'a b'e fɛ e k'i si kɛ ni fini kuntan don ninnu na ne kɔni bɛ min f'i ye a bɛ se sabali koyi nafa tɛ ninnu na walayi sabali dɛ I bɛ se ka bɔ n ka ligne kan ok I bɛ misiri da yɔrɔ dɔn walon ka kɛ n na yɛrɛ Aïcha karamɔgɔ Aïcha bɔra koyi grand sœur ko mun Aïcha solila ka bɔ sɔgɔmada in na Aïcha solila ka bɔ ka taa min sura Aïcha m'a fɔ k'ale kan ka bɔ Aïcha m'a fɔ k'a kan ka bɔ dɛ ayi a m'o fɔ ne ye karamɔgɔ e yɛrɛ bɛ ka farinya Aïcha ma sisan dɛ Aïcha solila ka bɔ sɔgɔmada in na k'a bɛ taa tanti banabaatɔ la k'a tanti man kɛnɛ na ale bɛ soli ka to la k'a sɔrɔ a m'a fɔ ne de kan m'a fɔ ne m'a mɛn de karamɔgɔ sabali sa ka sabali ne ye mun de kɛ e yɛrɛ fari Aïcha ma sisan kojugu hali ne yɛrɛ e tun bɛ ne bonya cogo min fɔlɔ dɔ bɛ ka bɔ o bɛɛ la sisan ne tulo b'a la ne bɛ so kɔnɔ yan kan bɛ ka f'i ye Aïcha bɔra ne sigilen y'a bɛɛ mɛn ne ma sabali sa grand sœur Aïcha bɛna ne sɔrɔ yan nɔ bi ayi sabali karamɔgɔ hali e yɛrɛ kɔrɔ ye ne min ye e ma ne fo a ni sɔgɔma a y'a kɛra karamɔgɔ kɔnɔ karamɔgɔ changera koyi a ni sɔgɔma mais ni Ala sɔnna ma
ne bɛ n bolo da nin ko nin kisɛ kan wallahi. Kangu n bɔra Aisha ka yɔrɔ la sisan ko Aisha solila ka bɔ sɔgɔmada na Abisa de bɔra k'o fɔ ne ye sisan Aisha ka soli ka bɔ Aisha ma n'o fɔ e ɲɛna i b'a dɔn dɛ ni zen kɔni ni nana wulada na ka n'a sɔrɔ i k'i da bɔ an cɛ dɛ ayi kana na nɛgɛ n bɛ ka kuma ɲɛfɔ i da bɔ an cɛ ni min bɔra la bi an m'a faamuya ni Aisha de ta ye dun ye ne de ta ye du ye ne yɛrɛ ma sen ta ka bɔ n si dilan kan fɔlɔ Aisha de bɛ bɔ kɛnɛ ma ni kɔni ma dan sigi nin ko la nin ko bɛ kɛ Aisha bɛna kɛ muso yalakɛla de ye furumuso yalakɛla ale kan ka bɔ ka sɔrɔ a ma a dan ye bi i y'a minɛnw ta n ka taa awɔ i bila n ɲɛ n bɛna n ka minɛn dɔw labɛn so kɔnɔ n bɛ ku i la sisan na i dusu bɔlen don cogo min na a ma nɔgɔn Aisha ta e bɛ ko kɛbali bɛɛ kɛ nin bɛɛ kɔfɛ walahi Ala Ijo ne bɛ taa kuma kan u fɛ sinon kan u na karamɔgɔ ko ban pepe wallahi Madam Enso mba nsɔgɔma ko Aisha taara min Aisha taara mun wa ne fɛ Aisha fɛ na kɛ a ma fɛn fɔ n ɲɛna dɛ Aisha t'a kalabanciya yala la i b'a dɔn ni ne k'a fɔra quoi ko muso furulen ani muso gana k'u man ka bila ɲɔgɔn kan wa karamɔgɔ fɔ mais Aisha ka bantini man kɛnɛ mais a ko k'a fɛ na suro a m'a fɔ n ɲɛna dɛ ale y'a fɔ ne ɲɛna k'a bantini ma ale b'o fɔ ne ɲɛna cogo di ou a y'o fɔ n ɲɛna k'an to sunɔgɔ la da ko ne ma k'ale fɛ na suro ne yɛrɛ fɛ n ka ɲɛ f'i ɲɛna de madame aw dun tɛ sabali karamɔgɔ mais ne ɲɛ jumɛn bɛ nin na sa e nɔ t'a la fana kɔrɔ ne ma ne ka du cilen sɔrɔ de e nana ne ka du cilen sɔrɔ ne nana i ka du cilen kɔni sɔrɔ o kɔni tɛ ne ɲɛ ye sa o kuma de bɛ da kunna e ɲɛ bɛ ne ka du cilen na cogo di o de don n y'o fɔ muso gana ni muso furulen ɲɔgɔn kan dɛ ni e tɛ ne y'a sɔgɔmadafɛ yala la Aisha fana bɛ nin yala kelen la mais ne kan ka min kɛ n m'a dɔn Kangu boyan Kangu i ɲɛ b'a la e ta bɛ ka tɛmɛ a dan kan dɛ e ta tɔ a bɔra sinaya la dɛ a bɛ ka kɛ jahili de e ta tɔ ye subagaya de sinaya fɔra subagaya ma fɔ dɛ Kangu i t'i ni bɔ den nin ka mun na mun de kɛra e bɛ karamɔgɔ susu ko Aisha bɔra fo ka diɲɛ wuli e ni Aisha yɛrɛ ka mara tɛ kelen Aisha y'a fɔ siro karamɔgɔ ye k'a bɛ bɔ e ka mun de b'o la e b'a kɔnɔ sugu mun na ni y'a faamuya sisan ne ka sinaya kelen ko jadi sisan Aisha maralen no ka tɛmɛ ne kan e de ye mɔgɔ marabali ye Absa toi tu n'es pas éduqué Kangu e mali éduqué de Kangu kana fɔ ko Jɛnɛba dɛ ne de ye mɔgɔ marabali n tɛ kuma e fɛ ko siranɲɛ de don ni e ɲininka ne tɛ kuma e fɛ ko siranɲɛ de don n bɛ k'i bonya ko i si ka kɔrɔ ni cɛ ta de n'i b'i ka molobaliya n'i ka siri tigɛliya n'i ka nantankoloya la i b'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan dɔ kɛra n'i ka sunguruba sapo e bɛ mun na sungurubaya ko i don fini lajɛ Tanti i b'a dɔn kɛ muso bɛ den tɛ se ka kɛ sunguruba ye i y'an tɔɔrɔ e nege foyi tɛ anw na a banna i b'i ka furu sara tila ka na anw fɛ tiɲɛ a banna so bɛ fa k'a jɛ minnu ma sa i y'an tɔɔrɔ sa wale sigilen don ne nin bɛɛ dun kɔnɔ e ka segin n'o kɛ n bɛ Kangu sunguruba dina e k'a lajɛ bɛ mɔgɔ molobali siri tigɛlen nantankolo mɔgɔ fu yan tɔɔrɔ sunguruba muso borodɛri hali muso min tɛ o tɛ se ne na hali muso min tɛ ye dina i tɔn ka taa kama sa i tɔn ka taa kama bɛ dina i tɔn ka taa kama dina i k'i cɛ sa i tɔn ka taa kama ne m'i dɛmɛ dɛ wallahi Kangu ninnu ye ne tɔɲɔ bi ne tɛ yafa ninnu ma karamɔgɔ bɛ na ne b'a fɔ ye Kangu ninnu ye ne tɔɲɔ bi koyi mi i dɛmɛ dɛ
Mama ibaro era nige bole yere do. Dina nige bole yere do apenati. Makamini eni mama de jara. Dungu obe kele la. Mani ide wasi tare nana kele wasa kele ka se ka banga dugo no. Sunu FC tatile ebsala. Ni mi ka dala dia kunte be ka bonda. Ni no ma sinta yegi si aka bele kunte sala. Te me ka bonda la nan tan kulundi. E o senta fo ku nena. Fo ka sabi se ka kene kan. Meta nga baroro la meta kana. Mena au dafalen sora no. Hali muso min te oya. Amu go saba be farale nyonga neti sironye. Au ta do ko ne muso min. Ne bamse anko. Kan minyan ba tulu ka mune kola. Muso tise ka ne bi. Minyan ba tulu no muna muso kola ifitini. I muso nyonga tise gi kola duguma. Minyan ba tulu ore muna ne kola. Atara ka sama. Ni flega ne ka samara singele ne takata ku. Dina kana katanga samara mina abolo. Dina! Ha! Na tanga samara mina ibabolo kana ja. John musa mara. Itenem so atara nga samara. Oh feneta. Tanate. Ha. Kaka nga samara di makana ko so ka akli te fefena be boala. Itelia. Dina ere be ka siranga do so gono. Mai de bolo no sa fo. Evitami. E fuga de te ni ka bara soro ko kalama. Ina musosi. Bara ko ebe shenta la mai ebe tabile. Ne be sa ne tale no. Ne tabali shenta. Wala ne tale no ali so ma dena ko seteri ga ansoro e wuteri ere sira ngam soro siri. Itele ajona. Ne ti ya fan ma jem fara la haraka wale. Mu ko to nan nu. E maro kamun ne tabi Koramso. Maram. Agira to de. Kamun ne mi kan la sema yero. Ne ni. Abekera ne na. Ibolo ko fembe tigede o bele bigan din ko nana ni din kan ne dabali bangwe no redo ne kuma sigin kanwe ko kanwe ni kan la mene mina ko ira kanula ne te tandi kanwe ra ma ble men karamo nan ne be fe la fa karamo ko jume karamo ko bisa mu ne bonu ko ina o ma karamo ko nyeta ko lali karamo ko te foi bo kanwa ko la karamo ko te saka foi bonu ko ina okay ne ra kan ami kan din gono ne ba do karamo ko te saka foi bonu ko ina ha karamo ko okay ni kote ne ra na minga ne ba do kanwo mina tugo mina ta fere ta ka sir nan din gono be bay koramso dina ta fe kuma ba ta ko ni suno kanwi nga na ide kanwo kele ba mangana wulu ni nyoti bado no ni nyoti musore do no e galu am na don din gono ne mo ko feneche anga tuti na ne ra kan changer ga bora suno wallahi duska shi be ne fa ali ya ta ko ni da ya kuma de do ko kula do ko Subaka dennu. Dina ma atoko. Aisha ma yele ma ube kono. Yele ma ube kono. Ngana na Aisha de ga keleke. Ote subaka de. Ote subaka de. Subaka de. Am saida kodo. Nan tankole furu salai. Ki furu saka fa kibini darak se bless ga ondola. Atike anno wala atike anno. Hali musominte nani karamugo te abaye jubu pana mumela ni ya kora ta dre bobara be bo mugola nkole e ga jubu kora ta dre bobara be bo ni na usno nkan ngode kora ta ame ala ka sira mugola nkole ibna asma na ta nkolo ibna asma na ta kana wala me ta kana dina kon kula sa ko manga me mugola nkole nteni sanga tinena ni sanga ba manela mugola nkole aw ta no gonte ne ko Usman ne kuma fiye mun ni e bika de giri ko ne ka ceka bara ba ngati na saka wadda fale dia imaya a tsaka dio if ubu mo bla bara la bara bi sa finish mo what to so a di yere bi décourager ko o ba to diga wadda fale te bla man ko ko diga bara be ke man ko ready bla bara de to diga foti ko la bi Ankle. Sufi. Ajoi. so mo godu Rasula. o basti Bashwete. Wa. sigurabi Ilo mo gopsa ya sigina. Alcholi. Sufi ate chubula. Idu far parlo mun ne Sufi. Ay wargo. no na bla Kamute. Sufi wargo nyana ma yere bgane kara korna fle sisa.
wallahi n'o de fɛ fɛn min ye e sɔrɔ ala ka lajarabi de don mais n'a fɔra ko o ala lajarabi bɛ ne kan ni musow fana tɛ ka ne kun to suma la Sufi e muso o ye foroba kuma de ye i muso wa ni kamuta de kalama i bɛ kamuta kalama Aisha faralen don a ka sa ne Sufi ko di Sufi Aisha sisanama wallahi ne nana ka mun fi ɲɛna cogoya min na Sufi a ka jugu n'o ye siɲɛ 17 kɔɲɔmuso Aisha de ko don kɔɲɔmuso min sumalen don f'a kun b'o bɛrɛbɛrɛ a bɛ ne yɛrɛ bɛrɛbɛrɛ cogoya min na o sisanama a tɛ ɲuman yɛrɛ kɛ bilen Sufi n'a bunna ne dala dɔrɔn ne yɛrɛ kɔni bɛna n kɔnɔ f'e ɲɛna sinon fa bɛ don na e ni ala cɛ n'i ma mɔgɔ sɔrɔ i bɛ nin lakale maa min ye fa tɛ don i la ne ya ta la nyete bone dala men i kunu ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ne bɛna fɛn fɛn de kɛ diɲɛ kɔnɔ sɔgɔmada joona na ne wulila han n kan ka bɔ tuma min na n ye Aisha makɔnɔ ka dɛsɛ a kana n fo a ma wuli ka na dɛ o tɛ baasi ye dɛ fo ne wulila ka taa Aisha ka yɔrɔ la tuma min na ne sera Aisha fɛ yen nɔ ne kɔrɔmuso y'a fɔ ne ɲɛna ko Aisha solila ka bɔ furumuso yɛrɛ kan ka soli ka bɔ k'a sɔrɔ a cɛ t'o kalama Aisha ka soli ka bɔ e t'o kalama k'a solila ka bɔ n t'a kalama a ma fɛn f'e ɲɛna a ma foyi fɔ ne ɲɛna a ma sara n na nin ye ko kura ye Sufi n ko dabali de bannen don Aisha sisanama la est ce que i b'a dɔn k'o don ko ne bolo sera Aisha ma Aisha e fana ka n'o kɛ i bɛ mara kɛ n'a hakili kana mara kɛ ni dusu ye dɛ e bolo bɛ s'a ma mun mais n dusu kasira o n dusu kasira fo k'a dama tɛmɛ n'a fɔra ko kankun de kun man ɲi mais ne ka du kɛra i n'a fɔ ko ni mɔgɔ min content na dɔrɔn a bɛ ko ta a b'a yɛlɛma sisan kankun o ye clé o ye ko faamuya Aisha o de juguyara sisan e ne bɛ tila na kuma jumɛn sa ala ka lajarabi min bɛ yen an ka dugawu kɛ ala k'o ɲuman amina arabi Aisha ta ka nɔgɔn n'a kɛra mun ye ne bɛ tila ka s'a ma ne yɛrɛ kan ka taa ci la yɔrɔ kɔnɔ dogo kuma t'a ka avance min n'i y'o minɛ ne tɛmɛ baasi t'a la n y'a faamu chantier i ka cɛ yɛrɛ an kun ye min ka chantier d'a ma a yɛrɛ ye n wele bi a kɔntalen ba ko fo n ka taa k'a ka surprise dɔ kɛ n na ko baara ɲɛna yɛrɛ de ko an tilalen so in na ko sotigi content na kojugu ba yɛrɛ ye wari dɔ di awɔ étage in banna ko sotigi yɛrɛ ye wari dɔ di ko k'a di baarakɛlaw ma tellement que a teliyara a diyara ye mɔgɔ ɲɛnama de don ko n ka passer ko n ka taa n ta minɛ mais k'o ko ninnu yɛrɛ ka nin ko ninnu to n hakili kan hali ni ne yɛrɛ ka hɛrɛ a bɛ ka kɛ n bolo bɔnɛ ye walayi n tɛ ka se ka content n tɛ ka se ka wala wala ayi nin ye waatini ko de i b'a bila i kunna nka sɔɔni dɔrɔn e tanti mumeno tanti kana dimisa nɛmɛ tanti wɛrɛ ko ne ye ko min gila bi ne jo fosi t'a la i b'a dɔn ne m'a kɛ k'i tɔɔrɔ wa ne y'a kɛrɛ walasa ka dɔ bɔ an ka sokɔnɔna kɛlɛmisɛnnin na don o don sɔgɔma anw de bɛ kɛlɛ la su fara tilegan anw de bɛ kɛlɛ la ne y'a k'o dɔrɔn de e t'i ba jogo dɔn tanti ne b'a dɔn sa badinɛ ne bɛ min f'i ye i tanti de ni ne y'i danga b'i minɛ dɛ n b'a dɔn walayi n'i ko ten n bɛ yafa ni kelenin na o diyara n ye dɛ tanti cɛ i ka bi sɔgɔmada supi n cɛ ka ɲi dɛ walayi i bɛna tɔ diyan ok problème t'a la n bɛna tɔ d'i ma i ko ten dɛ n bɛ taa ci la ka na sisan awɔ tanti wayi madinɛ merci tanti jɛne ma kɛ mɔgɔ si ye du kɔnɔ sa ntɛnɛmuso an bɛɛ kɛra kelen o ale fana bɛ fini min don ne yɛrɛ b'o ɲɔgɔnna kelen de don a banna o fɛn bɛ taa n bila n ta la sisan nin bɛɛ kɔ kana ɲinɛ dɛ to ka t'i ka papiyew lajɛ baarayɔrɔ la o ye tiɲɛ gɛrɛsɛgɛ bɔ fan dɔ dɛ o ye tiɲɛ dɔnni min b'e la baara kunbɛnna mɔgɔ b'i la o mɔgɔ min mana e sɔrɔ ka minɛ kɔni i tila man d'a la dɛ ala sɔnna ma Sufi i ni ce ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye teriya la ni ala sɔnna mais jija ka taa cɛ n ka yɔrɔ la sisan ni avance minɛ waati sera n yɛrɛ bɛ tɛmɛ merci beaucoup Sufi ayiwa tile ɲuman ba n bɛ taa yen nɔ i k'i timinandiya dɛ ni ala sɔnna ma ami k'a mɛn Antle. Mariam. Ça va? Kan memi. Awe di kelen sigilen mi yana ne yɛrɛ donna ne ma mɔgɔ si de ye yan nɔ du kɔnɔ. Ne bɔra koyi. O ka di. I na to ko n du ɲana kɔni. Aisha ko b'i kɔ yan. Ko wa? Ɲagaminen don bi dɛ. Mun na? E jɔ n bɛna ɲɛ f'i ye. E bɛna ne faga ni jatigɛ ye. Aisha mankan ba de kɛra du in kɔnɔ yan sɔgɔmada in na. Jɔn sera nɔgɔ ma? Karamɔgɔ kɛ. Karamɔgɔ ye fan bɛɛ de kɛ mankan ye. Parce que k'e solila ka bɔ k'e ma fosi fɔ ale ɲɛna. Ne wa? Ko suro ne sira ka fɔ papa ɲɛna ko ne bɛna taa tanti lajɛ n k'a fariganbagatɔ don ale yɛrɛ ko ne ma ko ne ka taga. Karamɔgɔ dun ko k'e ma fosi fɔ ale ɲɛna. Ayi i bɛ sɔrɔ an ɲinɛna de sinon suro ne sira k'a fɔ a ye ka
k'a fɔ togo bɛɛ la n ko ne bɛna taa n tanti lajɛ ko awɔ ko ka taa n tilala ka fɛn ko tun n ko wa taa ko awɔ ko n ka taa o kɛlɛ bɔra min fan bɛɛ kɛ mankan ye du in ɲagaminen ba don bi fo kanku ni a bɛ sa bolo sira ɲɔgɔn ma e n buramuso fɛnɛ yan ayi kanku tɛ sɔn o ma kana n'o fɔ sa kanku bɛ sɔn k'i tigɛ da cɛ kɔrɔmuso kan mo galon tigɛ mun na i b'a dɔn ne tɛ galon tigɛ na sa ayi madame ne ma sɔn o kuma ma wala ne ma sɔn o kuma ma tiɲɛ dun don dɛ wallahi tiɲɛ dun don dɛ o dun bolo sira n buramuso fɛnɛ a bɔra bɛɛ de bɔra mɔgɔ si tɛ ne kelen dɔrɔn dɛ bɛɛ de bɔra n y'a faamu ne yɛrɛ ka daga yɛrɛ ma sigi ne bɛna n ka daga sigi fɔlɔ sinon ni papa nana ka sɔrɔ daga fɛnɛ ma sigi a bɛ jahanama jigin ne kan bi wallahi Amba. N'a sabara baara sabara beleba in ta ka jana. E ɲinɛ n'o kɔ wa? Ne tɔɔrɔ ne yɛrɛ kɔni ne hakili ne bɔra ne hakili bɛ wuli o. Anw munna ka wuli? Ni ne kama cɛkɔrɔba caman a bɛ bali k'a ye dutigi caman sara nin dɔrɔn de don. O fana kɔrɔ san ba. I ni mankan bɛ wuli i ni mankan bɛ da i ni dusukasi bɛ wuli e ni dusukasi bɛ da ne tɔɔrɔ e bɛ se ka kɔrɔ cogoya min na. Ali dɔbɔni mankan in fana na sa don o don aw de bɛ mankan na. Aïcha, hein? Eh, boya. Voilà, très bien. Nigga, boya. Eh, bota. Et tu te bois qu'elle m'a rien gâté une offre. Ni donné une offre, mais bonne fenêtre est. Il clôt bien. Aïcha, écoute la mi. Pantli. Ah, ani clé. Si ça est bon, regarde où il y a yara là, si ça on il ça vous c'est signation yoro. Pour shiro ni ma fi nyana woni buga taga tanti farla dia. Shiro kuma tu me e o fone na. Keto ka unga fi no ni ma taga fi na dala na ta tanti la dia. Ane jabia. Pour ne jabi ko kuni ga taga. Eh, si ça on a bana. Non, Aïcha, et ça on y a clabantia wore là. Pour ya funi na. Nem so ko foto ya klanga wuli kana so ma ko ko mo fe. Pour bilene a fi nyana. Non, il va retirer. Tiens là. Aïcha ni a fait ya ta ka ya fama. Ai ni a fait on est be gain. Grand serbe ga ta do là. Petit serbe ga kuma cha. Même on me mi fi na Aïcha. Wallahi dongoro ni wula ni bora ni ga mi no. Fami o te domblé. Ya fama la. Aïcha ga mi no te domblé. Ndramta. Yoro mu dunga kan arda. E ba fi oui. Mu de be tuguni sa. Na sabara. Ba sabali sa. Na fɔ dongo ba aw de bɛ ɲɔgɔn na. Sɔgɔma fara sufɛ aw de bɛ kɛlɛ la. Ba Aïcha fana k'i muso ye ten sa. Madina. Dongo e bɛ maa de. Yɔrɔ ne ye dabaya kuma ninnu kan arda. Yɔrɔ aw bi denmisɛnnin ninnu bolo ko aw wolola anw ɲɛ de yɔrɔ. Ba o tɛ sa. Yɔrɔ ye dabaya kuma kan arda ye. Banogo tɛ ne sɛ ye jumɛn de kɛ la diɲɛlatigɛ kɔnɔ yɛrɛ a fɔ n'a ye jumɛn kɛ na. Tanogo e mun de kɛ bala de. Shiro ka to kan fi ni tagara fa ina ne tanti farma la ne buga to la jale re ko ne ma ko ne ka taga ka dɔgɔya da bɛɛ kɛ kala ka nɔgɔ ne tagale o lajɛli la ko sisan nɔ ko ne ma fɛn fɔ ale ɲɛna. Allah i b'a sɔrɔ a ɲinɛna de tanti. Ni yɛrɛ de tɔɔrɔ la walahi dina. Tanti kana n'o fɔ sa n'i tɔɔrɔla dɔɔni la e bɛ tila ka hɛrɛba de sɔrɔ f'e yɛrɛ bɛ ɲinɛ ninnu bɛɛ kɔ. Kana baga nin ko ninnu kɛ i fɛn ye sa i b'a dɔn fantan de bɛ ka ba bila nin na fantanya dɔrɔn de bɛ k'a bila nin na. Do e ka do so kɔnɔ do. E ne yɛrɛ ma seli dina sela ka faga diɲɛ no min seli. Tanti. Awa se. E draga do. Draga wa ne ka dugu ni mɔna yɛrɛ ne tile la to ne nana ka tobili kɛ. Do tobiya. Mina sa me to kɛ. Awa.
ye biɛŋenen dɔ ye dɛ ye non an bɛ nin minɛ k'a bila an kama kɔrɔ cɛkɔrɔba ninnu an b'olu ka wari dun i jɔ k'an comporter. Ma sœur. Oui. Ça va bien? Oui, ça va. Ko tɛ cogo la? Baasi foyi tɛ yen. I yɛrɛ dun? Ma sœur de bien fait. Bɛ k'i lajɛ wallahi. Han. Ka ko yɛrɛ de ne do trop. Han. Do trop quoi. Mais vraiment i pressé no soit. Non, pressé no mais kosɛbɛ tɛ. Donc a ka di n ye. Donc n'i pressé do i bɛ se ka numéro la donc après. Problème foyi t'a la. N y'a mɛn. Komi joli wa. Awɔ. On tɛ bɛɛ kanu. Awɔ. Mais n'i ye dɔrɔn n yɛrɛ kɛrɛ bɔra cogo la dɔɔnin quoi. Ok. Après. Merci a diyara n ye. Sinon i yɛrɛ i tɔgɔ? Ne tɔgɔ u b'a fɔ Lagare u b'a fɔ Absa. Lagare o ka nɔgɔ kojugu komi an bɛ Lagare an b'o fɔ quoi o fɔ ka di toro. O ka di dɛ a filɛ numéro filɛ. Awɔ n'a y'i diya i bɛ se ka fɔ Lagare. Awɔ Lagare. Awɔ. Lagare b'i wele. D'accord. Après su na. Ok. I solen don. Problème foyi t'a la an bɛ ɲɔgɔn wele. Bye bye. Awɔ. Tiens maman Puchu lɔ tɛmɛ mɛn ta ta fo ka nin ka bile de dun bile de ka d'anw ye a tɛ gɛlɛya. Pere mena nga kamuma. Oh. Kan meme. Kan fete. Maka. Gromine. Agara fomere. Agara fomere. Moto yɛrɛ ya? Moto ke. Bonne nouvelle le koyi. Ñan sɔrɔ sɔgɔmada na yɛrɛ. O ɲɛna sa. Alhamdulillah. An ka patron ko n ka moyen de déplacement na cogo di. N ka gɛlɛn kosɛbɛ. A filɛ nin ye ka moto de ta ka di ne ma ni moto in jɔlen don dɔrɔn de kama moto den 2 de bɛ nin nɔ. Tiɲɛ. A ko ko n ka suwa kɛ kelen na n yɛrɛ de y'a ni suwa di. N'o a y'i laja. Ni ɲɛna sa. E b'a dɔn ne e hɛrɛ sɔrɔ o kɔrɔ ne yɛrɛ hɛrɛ sɔrɔ e nin diyara ne sa. O ye tiɲɛ Ala n'i yɛrɛ ka ŋaniya ɲuman ye. Yɔrɔ. I b'a dɔn somakɛ in ye tan de an tagatɔla filɛ nin y'a fɛ yen sisan. Awɔ. N bɛna n ka nouvelle bɛɛ de fɔ an ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la depuis ne y'a ka kow daminɛ n bɛ ka hɛrɛ dɔrɔn de sɔrɔ. O ɲɛna sa. Mais i b'a dɔn n y'i wele mun yɛrɛ la. Awɔ. Pour que an bɛ se ka taa fɛ yen cogo min a bɛ se ka n ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ minɛ ka di an ka DG. A k'a seere ka don n kama kɔrɔ ni n ko fɛn fɛn a k'a kɛ parce que i b'a dɔn n'i bɛ baara yɔrɔ la bi n'i y'i sigi e ta de y'a la ɲagamaya. O fana ye tiɲɛ mɛn. Ne cɛ ka baara tiɲɛnen filɛ tiɲɛ cogoya ma don a la. A man nɔgɔn. Ale fɛnɛ kun n'a ka patron ka di yɛrɛ kosɛbɛ mais baara tiɲɛna tiɲɛ cogoya ma don a la. Ale y'i sigi don mais ne ta ne ma dala n'o bɛ tiɲɛ dɛ. Sisan adamadenya ma nɔgɔn dɛ dɔw bɛ yɛlɛ i fɛ i b'a sɔrɔ i jugu yɛrɛ de ye. A ma nɔgɔn o y'i jo ye. Surtout an ka du kɔnɔna in yɛrɛ sisan a chauffelen ba de don mun ne cɛ balimamuso de nalen don. Komu a dɔgɔnin ma. Sunguru bɛ. N'i ko ko sunguru bɛ i bɛ dɔ bɔ a la. K'i furu sa ka n'i sigi yan sa kɛ. O nana sigi a tɛ foyi la jupe kunkurunin don an fɛ yen sɔgɔmada na ko n'a siɲɛ ta n y'a bugɔli da nin kan. I y'a jɛ yɛrɛ de siɲɛ wɛrɛ n'a y'a ko k'a b'a k'i kan i k'a ni a ɲiden 12 bɛ i k'a bɛɛ kari ka bɔ a da kɔnɔ kana to yen dɛ ka dɛsɛ i ka furu la ka nin cogo kana k'a bɛna a nin da i nin kan. Nin ta in kɛra o de ye sɔgɔmada na dun y'a. I bɛ fɛɛrɛ tigɛ nin na joona. Ni Ala sɔnna. An ka taa joona joona. Ne y'o fɛ yen na n ko karamɔgɔ in tɛgɛ bɛ kisɛ kan. A tɛgɛ bɛ kisɛ kan. Wa Ala ka prix man ca ne ka kalo fɔlɔ bɛ sa dɔrɔn ne b'o wari tilancɛ ta. A banna kana to yen dɛ. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, nous avons une série de cinéma. Donc, on a un blog pour nous, c'est ça. Il y a un effort à la famille. Donc, cinéma, allez nous faire ni à la sonama, on va continuer à faire. Les obstacles de l'amour, amour, au Jofolo, on va dans l'épisode 1. J'espère que vous allez à l'instant. Donc, on va faire ni morobi morobana, car la ligue d'ama ou qui a gagné la tafoyana, et bien vous voulez un numéro de téléphone. Bon, sponsor ou fana, ou un numéro. Avant, vous voulez ni morobi faire un produit d'abord. À ma film. Merci beaucoup. Ciao, ciao.